أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد تلي ظرف لبا مالكنا مالكوها أنا فولي بابا بلادي فين يبانا بفايدة كنغا بي أولا غسي كاتي بياجي ورالا مي كاسي شغو أمادو سريبي ني بلادي لكو بانو أمادو كاتي موركا كلي السلام عليكم وعليكم السلام كوري باشتي بلي مرحبا عندنا سمالي غنو كوري باشتي أكاديغا فولي كان سي أنا مفلال بغا بلادي لما أني كدواوكي سيما عندنا قلو باقونو مي سمالي أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أمي ألا فوكا ألا بركادا أمي ألا فوكا ألا كرا فوكا بركادا وكفى أمان ففوكا أمبو فو كأنغو كلو فو ألا مينزونا كان زبكو لوي وكفى TV Zara baraba amba fu fole jaran show anga je TV Zara sababu anga fu ashola be ya haidra alaka here kana amina rabbi alaka jamana insuma amina je alaka suma amina rabbi fargami man na no e verizinye alaka taka boy amina rabbi nga alaka tubi di silame uma amina rabbi alaka jondu sukun tubi alai amina rabbi salli ala nabi wa salam show Sheko Amadou Sidibe Malila Bamako kati peaji kerefe shugungani malefiyat ne ani sababu nyuma korea jumemi belebele I dado su gani manfiyat na ame fagado su gaira jorobe magara madiala alhamdulillah sefla iniche segamali nyinambali ede kera sababu ye ka Sheko Amadou labo ka yirawla note an ngumini mbare nge buko nodi shugonga ye adamade kama ya bediyo Allah akbar sifla doni shite ko ala ya ji ala ka joma ka teme shugoka Allah akbar shugoka boni doni be e ka ala je ne be shugo ne dali e be shugo ni me shugo shukele ala ba jira ambela shugo tikeli shugo ka mimbe ka fakule do o manjabe Allah akbar me hakli o de bi nani shugo yi ka faku hakli kwa Allah akbar note ni gide rebe adama de la shugo de do adama de ka hereti na nyinama shugo be dayla ya do ima do I wulila ni shugo nyi ma wulina yo abena boneti na adama dema faka ke shugo I wulila na yo ya la kalima se kala kali adama de beti hali mati sai ni lama ho ibi shugala ni shibango ni me abibo ikono ni shibano asu wote tu ikono do adama de ngenga ki jija wati be nyumanya ani kunyenyini bari je dongo do kle kono doni siraka saya bina joka segibani adama de la shentan ani nani shentan nan eri jolbe kle kono er mo nan do ba jira sisa e kala je bani shentan nani saya bina jo adama de la ka segidi Allah akbar abena jo alate ordu dama shufe kami ni adama de nyebulu datula dro saya ba sigi tina foka duguje Allah akbar tatamo na kadi alay be kunu na manda eti kunumli ibi do shugo kono ibi boli be boka biuke ni me adama de la shugo be adama de la shugo ni adama de ni be nyona di do shugo joron be adama de ka kuro ma be kati shugo ati gira sega ka gelele mamte nati su ay ka foi tinya na bode Allah akbar ikako bebe geleyati mama tishu mama be ka tishu e ka fembe ka gele na shugo mami be nati su na ka ko gele shosho mse ka sorala solution bala ala deli yere labbe na ko sigi yanze anana de ama to tunzi anya bedi ke kana ka asigi ka ala kono
maa dɔw bɛ yen a ka sugo man ca mais n'ale ye sugo kelen min kɛ dɔrɔn ko bɛ kɛ fɛn b'o la yiri b'o la haya b'a la a bɛɛ sɛbɛnlen don n y'a bɛɛ labɛn k'u bila yan n'o tigiw yera u ka biton bɛ yan o wari man ca o ye joli la sugo o ye dasi 2000 dɔrɔn de ye sugo maa min ka sugo n'ale ti sugo kosɛbɛ ani n'a sugora a t'a ka sugo dɔn a bɛ bɔ a kɔnɔ awɔ i bɛ n'o bitoni ta 2000 ye n'i y'o ta dɔrɔn i b'a ye i bɛ k'u faamu quoi o kɔfɛ ji maa min sugo ji la yarɔ n'i sugora ji la ka ban e ka fɛn bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ taa ten i b'a sɔrɔ a bɛ taa ten ji la sugo Allahu akbar bon ji woyo ta don i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ o bɛ taa mais ni ji basigilen don i mana warini min sɔrɔ k'o mara o tuma na sa relation bɛ tigɛ o ni wari tɔw cɛ bon n'o warini banna dɔrɔn n'o ma ba dɔ tɛna dɛ Allahu akbar awɔ e bi sugo i jɔlen mɛ i bɛ ji la mais ji dɛnɛngolo fankelen filɛ a ji yɛrɛ koli filɛ o tuma o warini bɛ basigi poussière bi da o dalen la yen n'o ma ba dɔ wɛrɛ tɛna wala donc n fana y'o labɛn donc o ye 2000 ye bon n'i sera k'o ni jirɔ sugo ta ye o a tɔgɔ di maa min i tɛ wuli n'i ka sugo ye n'i sera k'olu fara ɲɔgɔn kan o tuma na sa o y'i ka gɛrɛsɛgɛ saniyalen ye maa min bɛ sugo ka sɛbɛnni ye sankolo la ka mori sɛbɛnni ye sankolo la kabakolo la Mohamed ka ɲi kosɛbɛ Allahu akbar o tigiw olu ka ko bɛ ala de bolo maa tɛ se u la n'u y'a ɲɛɲini donc haya n y'o fana labɛn o n'o yiri k'o bila maa min sugo k'a bɛ kulu sanfɛ o yiri n'o haya fana labɛn na donc n ye nin bito in bɛɛ de kɛ 2000 sunkalo yɛrɛ bonya kama sunkalo bonya kama an y'o de kɛ n'i bɛ kulu sanfɛ n'i y'a nasi ko kaba e bɛ sugo kulu la k'e b'a sanfɛ n'i y'a nasi ko kaba i ta tɔ bɛ kɛ desɛnjigi ye n'o tɛ n'o ma kɛ e bɛ co maa kɔrɔ talenw na ye maa bɛɛ b'a ye ko miliyari b'e bolo k'a sɔrɔ sɛgɛn bɛ nin fa donc f'i ka nin ko sa de donc n y'o fana labɛn k'o bila a bɛ faamu maa min bɛ co ka pan i b'a ye dɔrɔn a bɛ pan sanfɛ i b'a ko kɔnɔ fa bɛ nɔnɔ kɛ ka taa dɔw bɛ kɛ ko kɔnɔniw u bɛna jigin k'u jɔ dugu kɔnɔ maaw cɛ ma ka ban ka wuli ka yɛlɛ tugun ka taa wala o tigi ka hɛrɛ o hɛrɛ kun mana bɔ o hɛrɛ bɛ sin ka fosi ten est-ce que y'a faamu ni muso don hali ni cɛ bɔra a la musomanin la o ko bɛ taa lama a tɛ o bannen ye maa dɔw bɛ sugo k'ale ka furusiri kɛra k'a sɔrɔ e ma furusiri fɔlɔ voilà bon n'i bɛ sugo la a yiri ninnu fana n'a nasi n'i m'a ta i ka ko bɛɛ bɛ kɛ nin cogo la furu tɛ se ka kɛ a tɛ kɛ quoi a balalen bɛ co ye ten bon muso min bɛ sugo ko den b'ale bolo k'a sɔrɔ e yɛrɛ tɛ ka den sɔrɔ wala donc sisan n ye labɛn kɛ o kama olu ta o nasi nin tɛ kelen ye olu ta in ka gɛlɛn dɔɔnin wala ka sugo ko den b'a bolo c'est à dire dɔ bɛ na dɔrɔn ka na den d'a ma sugo la ayi i tɛ den wolo k'i to ten dɛ n y'o labɛn k'o bila o kɛra mɔgɔ la awɔ kosɛbɛ awɔ ani musomanin dɔw bɛ yen ni cɛ ko a b'a furu dɔrɔn a bɛ sugo k'a n'o cɛ dalen o kuma o fana n y'o labɛn tant que ne m'o nasi n'o yiri ko ka n'i yɛrɛ sɛgɛn i tɛ furu dɛ awɔ o ye jinɛ dɔ de ye o jinɛ cɛ dɔ don o b'e fɛ yɛrɛ de donc a b'i tiɲɛ de n'a bɛ fara i la tuma min na a bɛ sɔrɔ ka na a bana laban kɛ tɔgɔdimi ani kimirikuru dimi a bɛ dimi bila i solo rɔ ka jigin i worokolo rɔ o y'a faratɔ de y'i la da a b'i tiɲɛ k'a kɔ don i ma donc n y'o labɛn k'o bila sunkalo in muɲa kama o fana bɛ yan bon wolodon n y'a f'u ye an ye wolodon labɛn ka bɛn ni arijabu ye nka bi ban ka bɛn n'o ye a ma kɛ ten donc arijabu bannen an ye suwabani kalo bɛɛ kɛ 10,000 10,200 o tun tɛ yan o tun tɛ se k'ale sɔrɔ bilen n'i b'i ka wolodon saraka i b'a misi sa mais sunkalo nana se an y'a ye gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ cogo min ka misi sa 100,000 170,000 o de ka ca koyi donc an yɛrɛ ye ala minɛ ka geribuya kɛ ka a dɔgɔkun misi ninnu k'a saraka bɔ kura ye k'a yiriw n'a fɛn bɛɛ labɛn k'u bila yan nin sen o ye 12,000 ye ka bɔ ɲinana sa fɔ san wɛrɛ nin kalo ye ka daminɛ ɲina sunkalo fɔ san wɛrɛ nin kalo voilà mais sunkalo in na an y'a to 5,000 la mais sunkalo mana ba dɔrɔn 12,000 don sa fɔ nin kalo sunkalo de ye 5,000 ye sunkalo mana ban 12,000 voilà
wolodo nasi o y'o de donc de la bɛnna sisan o filɛ an bolo yan donc o kɔfɛ nafolo hayaw bɛ yen nafolo daliju an bɛna an fanga da nafolo ko kan Mohamed sɛgɛ bɛ mɔgɔw la a bɛ yen sɛgɛ bɛ mɔgɔw la mɔgɔw bɛ ka n wele a ka gɛlɛn quoi Mohamed turujɛ den turujɛ kisɛ e tulo bɛ nin na wa e min tulo bɛ nin na n'i ta cogo y'i kɔnɔ gan turujɛ kisɛ o ɲini i k'i débrouiller i ka dasi 10,000 na o kan i ka na ni o kisɛ ye turujɛ kisɛ i k'i se mara i k'a cɔcɔ Seku Amadu Allah quoi turujɛ kisɛ ka ba 10 do kan 10,000 na o kan turujɛ o kisɛ i ka na n'a ye n'i ma turujɛ kisɛ sɔrɔ a k'a ladɔn ye ngɔlɔbɛbilen ladɔn bakɔrɔnbegu ladɔn nɛrɛ ladɔn n'i y'olu fana fara ɲɔgɔn kan 10,000 n'a kan i ka na n'a ye i m'a fɔ nafolo wa a da kan i ka na n'a ye bani 10,000 in ye bonya de ye o i k'o kɛ bani ni y'i kɛ min i n'o lakali wala sisan ko de sɛbɛ daminɛna gɛlɛya min bɛ mɔgɔw la f'an k'a furabɔ de ne b'a dɔn fɛn man jugu ka sɛgɛn bɔ dɛ wallahi mais ni sɛgɛn b'i la i daro kuma t'i jate i tɛ du denima ye dugawu t'i kɔ i kuma ka ca i kuma da bɛ minɛ i la hali i ka denbaya la i ta t'i yɛrɛ donc an ka maaw dɛmɛ an k'u dɛmɛ o de kama sana bulubilenni bɔlɔ dɔ tigɛ sana la sana bɔlɔ ani ngɔlɔbɛbilen o sanfɛ bulubilenni sunsun jamatigi sunsun o sanfɛ bulubilenni nɛrɛ o sanfɛ bulubilenni olu fana fara ɲɔgɔn kan i m'a so sɔrɔ i ka 10,000 na o ka kalan nafolo yɛrɛ de n bɛ ka nafolow de fɔ tan n'i t'o si sɔrɔ ɲɔgɔmɛ go o ɲini i ka bata n'a kan Seku n nana ni ɲɔgɔmɛ bo ye n'i b'i kɛ min ye i kan ko i b'a fɔ tan n'i t'o sɔrɔ meli furuɲaga i bɛ Mali dɔn wa Mali jirɔ Mali o furuɲaga i b'o dɔn a bɛ ɲa furu n'a ye dumuni kɛ a b'a furu k'a to i b'a ko i ye misi kɔnɔ fara k'a ɲaga to yen Mali ɲa furuɲaga o ɲini ka na n'o ye i bɛ 10,000 n'a kan dɔrɔn fɛn 70 jira la Seku la ni i ye n bonya in da kelen o kelen ka kana a b'i kɛ fɛn ye an ka maaw bɔ sɛgɛn rɔ i bɛ duga ɲa dɔn wa duga ɲaga duga bɛ den da ɲaga min na ni maa min y'o sɔrɔ maa min bɛ voyage duga yɔrɔ jan t'a kɔnɔ e mana t'i ka doni min ta sani i ka doni yɛrɛ ka se o problème ye dɔw bɛ tunu clients bɛ perdre i bolo tunga fɛ e k'a lajɛ duga ɲaga ɲini ka na n'i t'o sɔrɔ duga kolo ɲini ka na duga kolo commerçant duga kolo ɲini ka na e t'a fɛ ka kɛ fɛntigi ya i bɛ 20,000 la o kan Mohamed baara bɛ n bolo a la bi ni n y'a k'i bɔra dingɛ kɔnɔ c'est à dire anw bɛ yan ne tɛ yan ten ne de ko ne karamɔgɔ ye jɔn ye Ala yarɔ n y'a dɔn dɔw b'a fɔ ko karamɔgɔ tɛ maa min na ko karamɔgɔ ye sitana ye tiɲɛ tɛ yan o b'a fɔ ten fila don sitana bɛ yen o Ala fana tɛ yan Ala bɛ yen anw karamɔgɔ ye Ala ye a tɛ tɛmɛ o kan bari Ala deli b'a la duga ɲaga ni duga kolo in na ni y'a kɛ jɔn o jɔn ye n'i y'a sisilen an b'ale a la n'i y'a nasi k'i tɛgɛ ta i tɛgɛ bi bɔli daminɛ folorɔ de sɔnifara kɔkanaw bi jɛ de pɔyɛ
momedi mais navolo mugu mun be to ka dima bi to ka wari tusu mine ni mamulo kana mine kinila ba mine numa oh libano be ni ala deli ndo de law e kana u yeta u be mi no ita do libano ni haya inde be sheku amadu buluya ne bi nu ngenyere idi ni libano ya ala deli ke ni tara ni sanike kata ka navolo baki bita du mo wali ma wari be u be shingu nyuma mulo ni ke ki ka wari fari ka blaiti na ram nan ta dan nati abibe men so madan ne oh libano be nyedo ko wari mangasa baralaw ubu shibeke kakagaw sa libano nye libano bu gresege kurube fari ka blaw ku ibitani wari chogo chogo ba mino nyuma mulo la ni ala deli ndidu Allah akbar o bene bulu mina jenze malikono so ese ka mali wana bi warna minen kini mulo tukun akod bo aywa bo eduma mina nyuma mulo ni fe ngende ke tege mudu duka kule imbe o bara nde ka demo ambebe na yani no ta kende ge tege mu amenadi amenadi voilà donc ni tege mu anashila momeri ibi clé ka navolo fari ibi clé ka wari mine jago ke rola iba fogo ni metene taki comment ça ya nyenyi ni wu sugu goyara ndara nzigire saniteke mini mi me ku o wari da fulu bo me ku ni tega ko nyenyi ni sanibike atike donc ni telju be mu nana nuni shoko madu ni black eneka nanye ni me garder abi gele ya ko abi gele achana o ko fe kuma ka gele de do ma abi nyina ta tipma aba fo ma ba fana barabe ya telju do be ya ni ya haya sebe ka kala atigini matinya ali classique kono ala na daja ko jugu bulo adebel me manabilité bita kono nya ngonya bita ngonya damata ka to fara de dala ta ko kala mo de ngo dalju bala dalju tala awala o ko fe muguti ba madola aya klo de ngo du mo ala kamade ni mami sira ka durushi ni muguti bayla afleni ni mini ya ka kulutugu kulushi mini ya flessa ni bereke mini ya ro bogi ni yangarla ni ya famere bogo bogi mi karla obetu Allah akbar ale bini kulushi ndetu wa fo tu bismillah jonye me jotigi nyeme fura tigi nyeme nya so saka dasa ka di joni mo ka di masaka ndigi mo saidi ngono ndo sira koro sira ba koro mini ya ndozo ya kulu mingari o ya tu jango e mugu ni njeni tu ni yo ke shikulu ka kulu salu ulutu tu avec nyini ndamo nyafo jago kelaw ye jago miseni ngelaw sungalo ina sa aseti bebe kun ya la sa musumanu me ay shutra bride nango luka jago ukasugu kaja nango dumo belekise sabata neba belekise sabata to bismillah ngala wulu nono yala ngala wulu jege yala ngala wulu ka nono magala ne ka jago fe kana gala ngala wulu ka jege magala ne ka jago fe kana gala jara were tigi suruku ba mishigendi ne ko ala ne ko akira pu belekise saba ibu blay ka jago fe jula ikata sai ne ku una sa foka fusa shugo jaraba la re jaraba la ke kulba kerte jara grasage kadine jara wore tigi suruku ba mishigendi afo mishi to na to were to te ama be aywa nga mishi fana mine ka bude jara de tay wore kore pma ingorodo ami flogera jara tay wore suruku ba mishigendi suruku ba ko bi fa mishi nungoro mana fe ni sugu jafura badi tetamo abi fam anyo dolu mo ala kama mami ni fe ngunda o mitado idaleka Sulomo awo ibe belekise sabata to bismillah to japmangoni to nyine nyala to nyine tasa jurutike to japmangoni to nyine nyala to nyine tasa jurutike ne ko ala ne ko akira o belekise den sabai ibu do ka ngoro do naro ikita shugo kiri karabana lakwa me shugo ye bora kan kishin fa ga gelen do ma alla bene be soro alla bele be ya belekise nin saba matu abe ya madimo lakwa ni o barela dimo o ya bane yo ika ngorodona me baliku ka ngorodona de bise ke ba ko mi makunda da do dairo ha che ku bi da ngorodona mi nga ngoni kungulo were kanga kenye
o bɛ i dalen kunkolo kan ka da yɔrɔ min o tɛ batara yɔrɔ ye dɛ donc u tɛ kunkolodonna baara bilen ne la ka nin f'u ye a ka tɛmɛ subaw bɛ dugu min na n'u bɛ taa don i ka k'i ta u bɛ maaw ta i bɛ kalajɛ kuru kelen ta i b'a to la tu bisimila tu ɲɛ mɛ ka ye tu ɲɛ waraka ye n tɛ waraka ye nin ye mɔgɔ ka ye a y'a kɛ kabakuru ye ne y'a wɔɲɔ a la k'a woloki ne ko ala ne ko a kira bon n'an ye ne yɛrɛ daliju ni ne ye nin dilan kalajɛ yala kalajɛ ye kuru 3 tɛ yan kalajɛ cɛkala ne y'a dilan o la k'a daliju to la n'i y'a tu ni sɛbɛ jeliw fɛ ka golo kala la n'i y'a tu a sɛbɛnnama i b'a jurunin don i bolo la i bɛ to k'an ka ŋana minnu ye nin ye i b'a jurunin ye dɔw bolo la ta a b'u bolo surasi ɲɛmaabaw jamana dɔw la i b'a y'u bolo ngali la ala la n'i kɛra ɲɛfilatigi ye n'a ye berenin in sin la ta dɔrɔn i bɛ bu kɛ o bɛ dilan nka musaka b'o la dɛ o bɛ berenin bɛ dilan 30 de berenin a b'an ka faamaw ni a bɔ bolo an ka faamaw to yen kɛ sa ala e ma ye an ka faama jumɛn bolo f'u ka cɛ dɔ tɛmɛlen a kuma o kelen ne kama nkɔrɔ n'o tɛ i b'a ye jɔnw bolo tukɔnɔ jamana ninnu faamaw de b'a baara bolo n'an ka faamaw wa yaada ni kafa o bɛ se k'u yɛrɛ labɛn wala parce que e k'i sigi k'a ko filɛ bani o bɛ fauteuil kɔnɔ o hakili la k'ale t'i bɔ yen donc o tɛ se k'a yɛrɛ labɛn o i b'o de to yen a bɛna wuli don min a don bɛ yen o n'u ye tɛgɛ k'a la muso ni denmisɛnninw nama bɛ ci o so kɔnɔ a fana b'a dɔn diɲɛ min ye mɔgɔ kan k'i labɛn de an ka soma kuwalenw bɛ yen i b'a berenin y'u bolo u b'a tu ka kuruninw k'a cɛ ma n'an ye nin baara ye kabako don dɛ mori sɛbɛn min don a ka gɛlɛn dɛ jinɛ de don wa jara a bere in tɛ kɛ maa bugɔ n'i y'a bere da dan o da fɛ a si banna o y'a salen ye a bere in tɛ kɛ maa bugɔ dɛ voilà donc nin na gardien kuwalenw de kan ka da mais bere in bɛ dilan fɔ 30 de nka bere in yɛrɛ bɛ sin kirikirimasiyɛn bila maa la ten i y'a da jɔn o jɔn dɔrɔn a tɛ foyi bɔ daji nɔgɔ la kɔ ka t'i da kiriw pour que a ka wuli kun i b'a karɔ kun law fɔ siɲɛ 3 n'o kɛra sa a bɛ wuli a n'o daji bɔ bɛ taa sa dɛ donc a bɛ dilan yɔrɔ min na m'a haya kun tigɛ moriw bɛ sin ka yen nɔ gaku ninnu n'u ɲɔgɔnna alifisenu u b'a dɔn sisan bozo mori ninnu n'i y'a kun tigɛ sisan a bɛ kɛ komi u k'u bolo biri da la inna batisha rabbika la shadidun n'a haya ye n'a y'i minɛ a ka gɛlɛn dɛ badasa batisha rabbika la shadidun i ye min bɔ kuranɛ kɔnɔ sisan dɔ ma fara a kan o ye badasa o ma fara a kan i y'o bɔ yɔrɔ dɔn gundo bɛ k'u la n'a bere in dilara n'o ye ni jama jɛr'i la jama berenin n'a ka surunya a man ja o a tɛ tɛmɛ na o jurunin t'a la wa a tulen tɛ sɛbɛnni na cɛ i b'i jɔ n'i y'a fiyɛlu n'a cira cɛ o cɛ la kirikirimasiyɛn o minɛ ka ban wala da a filɛ nin ye sa mais fɔlɔ mali la yan tɛgɛ de tun bɛ bugɔ dɔw kan i bɛ cɛ dɔw bugɔ i bɛ bo fa kulusi la o yɔrɔ bɛɛ wa o mandaraba duman dɔw tun bɛ dilan dilikaw fɛ ja ɲɔrɔ hali yɔrɔ in na a bɛ b'u ye o bolo a hayaw b'u bolo sidi moribo kan o delila ka dɔ sara ka bila ka taa sidi sigilen kama ka taa bugɔ n ko jama k'u y'a minɛ k'u b'a siri dɔrɔn sidi ko a y'a to yen a taara juru don a yɛrɛ kana k'a yɛrɛ gulo yiri la yen sibandɔw ginjo alimami ala ka hinɛ a la a ma kɛ ten malangolow dar'u sifilɛw bɛɛ la seko filimani hayidara ala ka hinɛ a la malangolow n'u taara u kama a b'a fɔ ten besetigi taar'i jɔ ginjo alimami la ni bese dabɔlen jaki fo siɲɛ caman fo bese bɛ n doni ka wuli mais e ka jamana in den dɔw lajɛ n'i ye nin fɔ tan i bɛ a école-kɛlaw da jalen parce que n bɛ média la dɔrɔn b'a fɔ ten o tɛ se ka kɛ nɛgɛ nɛgɛ i t'i datugu ka bɔ yen e ma wolo k'a sɔrɔ nɛgɛ ye dɔw protéger
n'a tigɛra ni cɛ ni sisi tigɛra k'o jɔlen to i n'a dɔn ko cɛw tɛ kelen ye cɛw tɛ kelen ye dɛ cɛw tɛ kelen ye n'a ka di ye i labɛn n'a man di ye i to yen wa n'i kɛra cɛ ye ka ban i ye saya siɲɛ n'i kɛra cɛ ye i ye saya siɲɛ de o ye saya siɲɛli ye i y'i ka si sɔrɔ sa o bɛ bala i yɛrɛ la donc a bereni n kan ka ye cɛ bɛɛ kun a bɛ faamu o kɔfɛ Mohamed sen fila an ye labɛn kɛ maa dɔw bɛ yen kɔnɔrɔbana b'o la nko y'a bɛɛ da furudimi tɛna kɔnɔrɔbanaw fura bɛɛ Seku Amadu bolo yan k'a ta k'a ban i la pewu a filɛ nin ye a labɛnnen sigilen filɛ k'a ta k'a ban i la pewu furudimi ko tɛ foyi tɛ kɔnɔ kululi kɔnɔ magayali walima kɔnɔ b'i dimi a bɛ yaala yaala kuru de b'i kɔnɔ fiɲɛ b'i bɔ o ko ninnu a labɛnnen filɛ nin ye na dɔrɔn 3000 bɛ yen i n'a tɛ ɲɔgɔn ye tugun bugu bɛ min ɲɛ kan u b'a ko kataraki yan maa min tɛ yeli kɛ an f'u bɛ taa ɲɛ de wupere yan na daga bi don ne y'a fɔ u ye n k'o bi kɛ pɔpɔgili a b'o ɲini ka na bon n'i ko maliyɛn ka fɛn min ɲini ka na u t'o ɲini koyi mais courage t'aw la ɔ morikɛ b'a ɲini aw yɛrɛ tɛ se k'a sa fana o tuma mun kɛra ayiwa o daga kelen an b'o don k'o d'i ma hali n'a t'i la n'i ka dudenw ɲɛ ko n'a ye a bɛɛ bi sa ma ɲɛ tɛ fiyɛ i ka du kɔnɔ ni daga bɛ n bolo yan dasi 20,000 k'a don k'a sigi i ka du kɔnɔ i ka denw u bɛ u ɲɛ ko ni cɛw ye siɲɛ 7 sɔrɔ olu k'a bila ni musow ye siɲɛ 4 sɔrɔ o tuma olu ka taa n'a ye o k'a to ten ni maa y'i ɲɛ ko a daga ji la i bɛ sa i ɲɛ tɛ fiyɛ mais a daga kelen bɛ se ka ta ka don n'a ye du kelen kɔnɔ du kelen kɔnɔ bɛɛ b'i ɲɛ ko a la n'o tɛ o bɛ yen o furajɛw ni fɛnw de yan n k'u bɛ du ɲɛ fiyɛ n'o ye kabila dɔw bɛ yen u bɛ fiyɛndɔya bila a bɛɛ la sufugula ɲɛ fiyɛlen don nka ɲɛkisɛ ɲumanw don o ye sufugula birilen i kunna o wala ni daga in de bɛ se k'o bɔ i kunna a bɛ faamu o fana bɛ n bolo den dɔw taama ka go den taama fura o fana bɛ yan a bɛ faamu kelen yala u filɛ yɔrɔ min na i t'a mɛn dɔgɔtɔrɔ da i t'a mɛn yiritigi da ko muso ye bana bila na Mohamed o de bana ka ca kɛ to ka bana bila maa la o de bana ka ca n'a bɛɛ yiri 7 b'a la kɛcogo wɛrɛ la yiri 3 b'a la Mohamed bari tere bɛ dɔw la tere kumaba de fɔra i ɲɛna sa Mohamed mais Seku tere bɛ se ka fɛn dɔ cɛ maa ka hadamadenya la la ilaha illallah ala k'i bɛn ni tere ɲuman ye amina ala ka n'i muso bɛɛ soɲɛlen n'i ma amina rabi ala ka n'i muso bɛɛ kurugɛsi ma amina rabi muso ala ka n'i muso bɛɛ kurugɛsi fana ma amina rabi muso ala ka n'i cɛ bɛɛ kurugɛsi ma amina rabi ala ka n'i muso kɛ sudatugu ko amina rabi subhanallah ala ka n'i muso kɛ sayidigɛ filɛ ye amina rabi i muso ala ka n'a kɛ awa kɔjɛkɔrɔ ye amina rabi ala ka n'a kɛ muso sijɛtigi ye amina rabi ala ka n'a kɛ muso fɛlɛkɛma ye amina ala ka n'a kɛ tile bato muso ye amina rabi ala ka n'a kɛ muso bonzima ye amina rabi an k'a tɔ to gundo la n'o tɛ dɔ bɛ ba ta la bi ne m'a lawuli o kama dɛ fura b'a la na yan mais Seku n'i y'a fɔ n'u y'a dɔn u bɛna ɲɛ o kana ka gɛlɛn dɔw bɛ t'u sigi k'u bonzi gbɔgɔ k'u bɔgɔ a ye gbɔgɔli b'o ɲɛ de ye n'i m'a ɲɛɲini i satɔ don soit i cɛ la nɔgɔtɔ don k'a sa o hali ni miliyari b'a bolo ayi muso bonzima o b'e bolo o tɛ sɛmuso turuma de bila ale fɛ i ka du kɔnɔ yan i dara kuma bɛɛ faku o hali ni ko n ko o tɛ jate i yɛrɛ bɛɛ kɛ te du kɔnɔ te muso bɛ wele de ni fanda no i b'a mɛn ko fanda ɲaw ka so ni ami do ko ami taa ami ka so e tɛ bilen o bari e sara de k'a sɔrɔ i ma taa kaburu la muso si falen bɛ muso min kɔ a disi rɔ o cɛ farilɔbana b'i minɛ ten i bɛ wɔsi i yɛrɛ mɔ ten k'i kɔgɔjɛ i b'a fɔ dikisɛ si sɛri mɛ min kan ka ɲɛ nka ya wa b'o cogo la o ngolomuso de fura de bɛ na yiri bɛ na Seku Amadu de y'a bitow don k'u bila a n'a dagaw n'a ta 4000 de
i ka kisi n'o tɛ i ta cɛncɛn don hali ni miliyari b'i bolo i bɛ sa k'a sɔrɔ foyi t'i bolo. tere nasi 4 de. awɔ. a bitɔn kelen. awɔ tere bɛɛ tɛ dɛ. tere 3 bɛ yen 4 t'o dilan dɛ. jumɛn ni masi o. wala m'o tere 3 fɔ k'o bɔ a la. sabu i na taa kaburu kɔnɔ ne y'o ɲini ala fɛ ne donni n'o cɛ 4 o t'o dilan dɛ. i ɲɛ b'a la. su datugu kongolo. su datugu kongolo so ye jumɛn. ka tɛ muso dɔ bɛ yen n'i y'a tɔgɔgu 2 in ye n'i y'a tɔgɔgu 2 in ye taafe rɔ i bɛ sunɔgɔ bilen de. ayi ala i fa yɔrɔ di o ye. cogo di. u yɛrɛ ɲuman pistolet tɛ k'a kɛrɛ wa. o don pistolet don marifa 2. n'a fini sirila pistolet ma kɛ yan i b'a fɔ numuw ye dɛsɛli kɛ ɲɛfɛ wagando o bɛ kɛ rond ye kɔfɛla fana bɛ kɛ rond duguma donc o de ye su datugu kongolo ye k'a tigɛ n'o cɔri n'o ko seri ma i taara kaburu kɔnɔ a labɛn dɛ. cɛ o muso sugu tɛ furu bi k'a labɛn. o tɛ furu ten. Mohamed Jara Seif la nin ye cɛya gundo de ye cɛya baro don ni gundo bɛ ko la nin ye gundo de jitɔ ye a ye nin lamɛn dɛ o muso suguya o bi cɛ fa de i bɛ sin ka sa ten a bɛ fɔ o de ma ko fandamuso i b'a ye a dilanlen barabani pistoleninw bɛ woro kɛrɛdaniw fɛ tan n ko musow ɲɛ bɔ n kun b'o fɛ tuma dɔw fɔ dɔw bɛ dɛbɛnin siri u la t'a fɛ jukɔrɔ ya dɛbɛnin ka dɛbɛnin meleke i la ka fini siri o da la o tɛ kolokoto de ye lafiya k'i yɛrɛ kan tere don i dacogo in ka ɲi to i ta in cogo la a bɛ fɔ o de ma ko su datugu kongolo cɛ o cɛ o b'i kun furu la i b'a ye waritigiw tɛ ɲɛ a muso sugu kɔ a tigi bolo fanda don mɛ a muso ka ɲi a bɛ ɲa fo ka ɲabali fɔ mɛ o tɛ si d'i ma dɔn i b'o labɛn o yiri bɛɛ o de ye su datugu kongolo ye n'i b'o sugu labɛn o ye 1000 de ye o kɔfɛ ani muso fɛlɛkɛma ayi sogo fɛrɛ jumɛn juru 2 tɛ kɛ saga k'a kɔrɔ wa o bɛ kɛ muso dɔw ɲɛfɛ juru m'o de f'i ye a bɛ nin bɔ n'o yeli muso la i da de y'a ka kɛ Cheikh Amadu de y'a fɔ i satɔ dogo ayi bɛ sa kɔ tɛ y'i la hali kɔ o tɛ y'i la hali n'a sɔrɔ a den 20 wolo den bɛɛ bɛ ba fana o de y'a to muso caman mana den o den bange a bɛɛ bɛ taa ala dɔw ta bɛ yen bon u fasa ka gɛlɛn koyi dɔw n'u cɛ b'u kurutu bɔra an k'a to yen ala m'a fɔ ko min bɛ kɛ o bɛɛ kɛ i sigi kɛ ala b'e dɔn ala yɛrɛ t'e yɔrɔ dɔn ala y'i da k'e bila mɛ a t'i dɔn yɛrɛ e ye mun kɛ ala ye e ye mun sabu ɲini ko ala k'i dɔn tugu dɔ la relation bɛ min ni ala cɛ Mohamed nin de y'a to senama ka ca nɛgɛsotigi ye nin de y'a to nɛgɛsotigi ka ca mototigi ye nin de y'a to mototigi ka ca mobilitigi ye nin de y'a to dutara bɛ cɛ dɔ bolo a ma se ka jɔ nin de y'a to villa bɛ dɔ bolo sangaso t'a bolo kana gɛlɛya dɔrɔn n'o tɛ ko ɲɛɲini man go maa dacogo bɛ min tiɲɛ ye hali kɔrɔtɛtigi t'a tiɲɛ ye i yɛrɛ dancogo maa dilancogo ninnu filɛ sa ala n ye hakili jigira muso dɔ la muso denmisɛnnin don mais ale yɛrɛ t'o dɔ fɔlɔ ya a tagaju min bɛ fɔ laban na n'a yɛlɛla ta i b'o tagaju in ye ko bɛ cogo di cogo milliardaire dɔ muso don ala dɔ bɛ na nin sɔrɔ ni min y'a sɔrɔ o de bɛ kɛ milliardaire o de ta don nkɛ n'a muso yɛlɛla f'i y'a tagaw ye da yɔrɔ yan yɔrɔ fo k'olu yɛlɛma ka don kurani ye mais n'i y'a fɔ ta e min t'a dɔn e bɛ taa taamasiyɛn i yɛrɛ la ye muso karafema ko tɛ dɛ karafema tɛ nin ya ngɛrɛ tigɛ n bɛ ta o tɛ muso karafema ya
alima ka muso warti ka fama muso yeren angleni abola muso karafima ka jamana dawla bɛ saki ko la yiri bala n'a y'a ko a bɛ kɛ fɛn bɛɛ a bɛ diɲɛ bɛɛ mara k'a to tan taa fan tɛ kow la karafe don so da o bannen so ka se bana o kɔfɛ k'a f'i ye ɲɛ sanfɛla fila ye ni si ni nin b'a to adamaden bɛ sunɔgɔ si min bɛ sanfɛ ni fila b'a to adamaden bɛ sunɔgɔ mɛ ni maa dara ni nin tɛ maa o maa la n'o ye masaya kɛ o bɛ jamana ci la quoi ne m'o fɔ a ye n ka jamana worodugu fɛ jamana dɔ président kun bɛ yen n ka kun t'o la a ma jamana ci n ye o san na ne y'a ye don min n ko nin ye ka président de ye n ko wa n ko nin bɛ jamana ci sisan u nana wuli a ci fɛ u ye tasuma tugu maliyɛn fɛn o fɛn ma an bɛ burundula ka na an yɛrɛ sɔrɔ yan a ma kɛ ten fɔ min sen nɛgɛ y'i yɛrɛ tila si kun t'o ɲɛkuru kan mɛ u ti dɔɔni kɛ u t'a la ɲɛkun k'a na don kaneda la a ka don n'a y'u sɔrɔ n se si t'a ɲɛkuru in kan n'i y'o ye maa min na o tigi bɛ kɛ maaw sata ye maa kelen yɛrɛ tɛ dɛ n'i ye maa min ye si t'a ɲɛkuru in kan n'i ye si falelen maa min nun kɔnɔ fɔ k'a labɔ ani tulo kɔnɔnaw ka si falen ten k'a falen tulo tɛgɛrɛ ninnu na o de ye maa ɲuman ye n'o fatura a y'o su don a ka so kɔnɔ hɛrɛ bɛ n'o yɛrɛ kaburu nɔfɛ hɛrɛ ko bɛɛ ye maa ɲuman de ye bakilu ɲumankɛbali salen waritigi bakilu tɛgɛma gɛlɛn waritigi kɛlen maaw namara o siw bɛ don du kɔnɔ n ko bɛ du ci bɛɛ tɛ maa ɲuman dɔn Momari maa dɔw da bɛ yen bolokɛne filanin tɛ se ka don dɔw da fɛ o tɛ nana ye jɛgɛ dɔ ye ko nana o tɛ o ye ko gɛlɛn ye dɛ yiri dɔ b'o tigi la i b'i mɔnɔ o fɛ n'o tɛ i tɛ foyi sɔrɔ ni da tigɛra ten ni dawolo sanfɛla ni dugumala jɛla ka jigin ɲɔgɔn kɔ tan a maa fasɔnw bɛ yen i b'a fɔ ko sɛ min nɔmi bɛ jigin o ye maa da tigɛlen fara kan n'o b'i muso la o ɲɛɲini dɛ wali n'o b'i cɛ la o ɲɛɲini n'o tɛ a bɛ sa sɛgɛrɔ dɔw bɛ yen n'a da jigila ta gɛlɛ bɛ tila ka k'a yɔrɔnin la tugun a bɛ jigin yiri dɔ b'a la f'a k'a kun n'a m'a kun hali a t'a balo sɔrɔ o kelen n'o donna du kɔnɔ o bɛ du ci pe k'a sɔrɔ a fura dun bɛ yan ni maa o maa taara i muso labila yɔrɔ n tɛ yafa i ma lahara don a fura bɛ yan o ala de y'a sabu di ne ma maa min bonsi bɛ tu k'o da la mɛni tan n terikɛ o tigi dahirimɛ o tɛ siri maa la koyi k'a kɔ k'a mɛni tan sisan kamalenw bonsi bɛ y'o la de n'a kɔla ka mini tan o tigi tɛ dɛsɛ o bonsi ma nugu waati o waati dɔ bɛ fara gɛrɛsɛgɛ kan nka n'a yɛrɛ tɛ nugu dun bumu kɔrɔla ye ni dawolo cɛ sini ni kabi wolola lam ma se nin ma ni bana gɛlɛn nana wali ni kɛlɛbilen nana walima ni ko gɛlɛn nan'i ma n'i y'a si kun minɛ k'a don i da k'i ɲi jɔ a kan i b'i bɔ o ko kelen dɔn nka o b'u labila yan o bɛ yen maa min bonsi mana jɛ ka kunsigi finma cɛ o tigi bi sa a ti malo maa min kunsigi kɛrɛdaw mana jɛ ka kunsigi cɛmancɛw to yen o bɛ masaya sɔrɔ nka a bɛ ta tasuma rɔ telu ye fila ye fɔnfile bɛ yen telu bɛ yen yan ni wo fila tɛmɛna nin fɛ ka na se kunjɛ dan na ka si to yan o ye foro bida ye n'i m'i jange i bɛ dɛsɛ i ka foro sanko la dɛ o tigi kɛ man di wari sɔrɔ dɛ o ye fɔnfile ye nka n'a fɔnfile in to yan n'u nana ɲɔgɔn kunbɛn yan yɔrɔ la yan ka sigi dɔɔnin to yan ka kɛnɛ bila yan a na hɛrɛ sɔrɔ dɛ nin ko ma nɔgɔ dɛ se fila ni den min nufile da yɛlɛla tan a y'o don kalan na o ye kalan dɔnbaga ye ni den min tulo fara
no club me kula tan obi meni ke save la aya club jinga ku fle ko am club la je ko akoma no de ni mami club fra dabirila ta aya ka ko nyini no ta bi se ke zo dabirili zo ça dit denyu quoi ta club dabir ngulu fait aya ka ko nyini no ta ide besin ke zueti ngolo bi figeru club fana be dabira no fait voilà o de ka teli ka ke kasula moy wati be be kasula wala law nebe ka fo yengu ma da chugo ni muso jigena kini mulo ka furu muso tatai ka jenga jogo yisho muso do be atama chobe jige katama ta na be tama pa be tama ta kini mulo ka ode muso furu tai ni nyige de anyuma ka uta ni yo tai chiri yirero law abi famu na famneru furu muso ni ya wele karsa na ya kofla kofeta akini fe ode muso ukanga fu na ya kofla nyuma fe ino bita nyo mbese ni kongo abafongo ni tara muso nyini yoro la iseru ka du kono ko koyo muso inana deni fle na fora karza du ka fa tara jita yoro wala sigile doro ani biewaro fale kana du ka sigile soroy furu kana boble sho ngama bla nda be fili afini do subhanallah sho gote bo o shuji la na tara mingo ka tara ka muso no fe na tara sura tara dogo nyini yoro la ka fa tara dogo nyini la aw sigile nyana dogo siri kana dogo ke go du re kono ka sura aw be furu dabla oni foi tita ka so kungo ko abi hero soro bedu abi min soro bedu fola ta sasa yam ni tara musomani no fe tara soro gabugu kono abaya wela e gabuguro ayo furu o herati bane o ayo furu nemo fai musomani mimi de wolongo bido kabina shie sanworo sanwulofla musomanu mbetu sigi ube bogo choto bike mi ngajugo be do akeneka ma kudo ma ibi sigi kula jedi ibake ko mi nyetula do be bogo to bi ka mo do bu sigi ka va ina ngatu do bu tato bi ku sigi mo fla ku nyewunu go choro o be jugu ya de Allah o yete demsani do be ubi bogo kuruta ku shi goloni mine ka fo shimi de shimi ibe demsani jo sigile halo date do apmashi min date do ashila o beti o tidin zoro kadingo bi geleya musumani mbe vla yere ma be ashi be santan doni abe jine ta yere fa le kata dogo yini wala o musumani o kafuru be ta yoro ja etasi so dala ita furu yoro jati wala tige dima bi jandola do ma da chugo be minke mo arma de be da chugo ni shugo ngadi je na shugo ibora gita dugo ni tram fyonyini tra soro chitala o baira abe filado solution mo soro lu ko solution bola no beta nyini kuma me eski were ben nu na dia jugu te bla wa furu nyine arangin bini mamun je uru de bete musu nyine fanin jeni mi reti kuma efe muso yere bitanye ne ti wa kala ma repeteti koy korondi na shugo yana pambe ngona eski daljube ala fika shijan kan fama na chuko bon dalju mimbo ke dalju mimbo la wo dalju folo jogo dama be mo ni o jogo dama no bangira mamina ala be shi kalfa ila we ala kalikai kada dalju fanaka mami nabe jurumu fara jurumu ka o tigi te shi soro de korami sho azanbu ala zanbi ka jurumu fara jurumu ka o tigi te shi soro mesh mimi shi uba mo fo mesoro ka shitaf mimi shi di mamu o tigi te shi soro ma ba jamaka ma done ma do kla dame mamina shije tigi jamana ma ba ani doni ba
maa min bɛ t'i sigi k'i daronnen kɛ k'u lebu fɔ wali k'u dɔgɔya wali k'u buruja walasa diɲɛ ka tigɛ o o tigi fana tɛ i t'o cɛkɔrɔba si jɛlen ye dugukolo kan a bɛ sa sifin wa a bɛ sa lanɔgɔ bɛrɛ ani bisigiyalikɛla ka e ye dɔrɔn ka fɛn dɔ bisigiya ni e ye juguman la o tigi fana tɛ si sɔrɔ se i bɛ min bisigiya dɛ ala b'o bɛɛ de segin i ma o tɛ si sɔrɔ o kɔfɛ fɛn min bɛ si ɲuman kalifa mɔgɔ la ɲarɔ maa dɔ bɛ yen hali jama rɔ ale bɛ jama yɛrɛ ɲɛda filɛ a bɛ jama ɲɛda filɛ k'a kankana labɔ ni kari ye jama kɛrɛfɛ o bɛ maa si tigɛ ka jama lajɛ k'i nu minɛ fan o bɛ si la k'i sigi sirada la ka bo kɛ mɔɔw ka taa bo ye k'u nu minɛ a bo la ka tɛmɛ o bɛ si ba se fila adamaden tiɲɛna k'i lebu yira mɔgɔw la o bɛ si ba mɔgɔ wɛrɛ lebu k'o lajɛ o bɛ si ba a ye nso minɛna yan fɛ u ye kulusi bɔ a la boli ka taa telefɔni da o la ta e si bɛ si o bɛ caman ta si la si bɛ ta de i b'a fɔ birikiden dalen ɲɔgɔn kɔ de e bɛ ka taa min ta filɛ taa ɲɛgɛn na kɛ taa kulusi bɔ i b'i yɛrɛ ye o o to yen o bɛ si ba o tuma na sisan nɔ minnu bɛ si di maa ma an bɛna taa olu de fɛ se fila kuma ɲuman fɔ maa kɔfɛ o bɛ si di mɔgɔ ma se fila n'i ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ kana dun ala ka jɔ dɔ ɲɛna k'a fɔ a ye ko hɔ o bɛ si di mɔgɔ ma se fila yiri fila bɛ yen diɲɛ yiri fɔlɔ ani diɲɛ yiri laban seko amadu b'u dɔn diɲɛ yiri fɔlɔ ani diɲɛ yiri laban seko amadu b'u dɔn kelen bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko mɔgɔninjɛ yiri mɔgɔninjɛ yiri awɔ mɔgɔninjɛ yiri kelen bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko ngunjɛ bɔn yiri sabanan in o ye tilebato yiri ye o haya bɛ yan maa o maa n'i sigara i si la nin yiri saba in kolonkisɛ 100 a daga bɛ don kolonkisɛ 100 de bɛ kɛ daga in kɔnɔ ka yiri in don a da la i b'i ko n'a ye i si bɛ jɛ tukɛ an mɔgɔ wɛrɛ a tɛ saya fɛ yan an ka dɔnniya an fɛ o fɛnɛ ka fisa se fula kulu mɛna ale ha fa mɛ n'i ye dɔnniya an fɛ o fɛnɛ ka hali n'i ye san 1000 balo a laban ye saya ye nka se fila o tɛ lahara bɔ n'i ye ɲuman kɛ lahara ka d'a ye diɲɛ n'a tɔɔrɔli n'a tɔɲɔli n'a hasidiya bana kɔniya ni ba hali n'i ye diɲɛ d'u ma o ma da i la n'o tɛ seko amadu y'a di o telefɔni bɛɛ lajɛ n'i ye min ye o kɔnɔ n'i ye nin kɛ nin man ɲi min sugora a kɔrɔ ye nin ye n y'a walangada k'a bila a ka ca sɔn 80 ye mɛ e tɛ sunkalo la nin yan sukaro bɔrɔ min donna ne ka so ya bɔrɔ 3 diɲɛ dugukolo bɛɛ karimu i ni ce gabɔn an bɛ karimu fo Sikaso sɛnufɔ kuntigi i ni ce i ka sukaro sera ha mɛsata a barika faransi i ka sukaro sera nka n kalila ala kan n burankɛ bɛ Espagne buranya bɛ ni o ta la mɛ seko amadu n'i dɔ dɔɔni sera ka hɔn sukaro la sunkalo in na bɔrɔ 7 nka telefɔni t'aw bolo nin ya n sukora o n ye suko dɔ kɛ o o mago b'u ka nafa la donc diɲɛ n'a tɔɔrɔ ye kan'i yɛrɛ sɛgɛn diɲɛ la o to yen n bɛ min f'i ye Muhamadu wallahi khayrun laka min al-ula lahara ye hɛrɛ de ye mumini ma diɲɛ kaso de ye m'o de f'i ye diɲɛ t'o bolo quoi diɲɛ t'o bolo wala sawfa yutika rabbuka fatarda
ala na sɔni kɛ muminu na fana fa tuti ni ci ba sɔna sallallahu alaihi wasallam ma sɔ o de kama momeri dalju be yadi ne b'a fɛ k'a di u ma n'o tɛ ko tɛ ne ye mais sugu b'o baga ma ye wala o si tɛ ye o de wule kɔnɔ sagajigi jɛ an k'a kulusi to yen n'o tɛ u na fɛrɛ a ma kojugu dɔ ye ne lajɔ sokurusi kɛnɛ dala o don ko seko n ko naamu a ko i y'an kunnafoni ko nka a fɔ i k'a tɔ to n'o tɛ i bɛ k'a bɛɛ fɔ denw na kɛ di n ko na denw to ala bolo ɛ maliyɛn bɛ maa sara ne m'a f'i ye n ko ni sɛnɛkɛ furu tun bɛ ala bolo ko maliyɛn ka ji di ala ma saa dɔ tun bɛ kɛ ala tun bɛ sɛnɛkɛ de ye maliyɛn tun bɛ ji bolo da sɔgɔ ka ala sigilen to yen mais ala m'o kanw nɔ an ka diɲɛ nin ɲɛ ka gɛlɛn dɛ n yɛrɛ ka bala donc dɔɔni ni maa min b'a fɛ k'o daga don i ka kɔrɔ tugɛ i denw kɔrɔ 250 ɲini ka na 150 000 n'o kɔni 250 000 250 u b'u ta kɛ u bɛ sa de u bɛ dɛsɛ e la i bɛ kɔrɔ tugɛ u tɛ sa wule kɔnɔ sagajigi jɛ k'a to ten an k'a to gundo la o bɛ Seko Amadu bolo yan bonni dabali wallahi bonni ye tiɲɛ ye o to bisimila ye wule kɔnɔ solo bilenkulu solo wuli k'a ma dogo u jigi k'a tɛ dogo so jigi k'a ma dogo u wuli k'an tɛ dogo ne ko ala ne ko a kira yiri dɔ bɛ kungo kɔnɔ ko fuganjɛ i bɛ to fuganjɛ in fara bɔ ani pɔnpɔnpogolo k'o bolojalaw ngari k'u fara ɲɔgɔn kan i b'a jɛni k'a fɛ ka tulu don a la ni da dɔw bɛ gɛɛ bɔ tuma bɛɛ a sɔgɔli ye i b'a a finma in da a la kolo bi bɔ a la bolo kɛnɛ ne ma a t'i dimi bilen n y'o d'i ma ala kama n'o tɛ a da in bɛ maa mangoya dɛ a bɛ npogotigi dɔw ka furuko tiɲɛ k'i ka maja doga pewu a bɛ faamu maa min darɔnɛnko b'a ŋɛɲɛ yiri b'o la malo ya 4,000 bila i ka na kɛ k'i ne kɛ k'i ŋɛɲɛ f'i bɛ ɲin k'a siyɛn yiri dɔ b'a la n'i y'a d'a ma n'a tora k'i da muguri n'o ye dɔrɔn ale ka hɛrɛ bɛɛ b'a dara a ka hɛrɛ bɛɛ n'a ma dɔrɔn mais n'ale tora ten ale tɛ k'o yiri ɲini ale mana kuma ni kelen fɔ o bɛ kɛ juguman ye donc a bɛ kungo sɔrɔ a bɛ faamu bon diɲɛ gulon bɛ nin nama la de se fila komi n y'a f'u ye bana minnu filɛ u tɛna nin ne y'a fura f'u ye n'o ye coronavirus ye dafakutɔ ma i sigi k'i b'a lagosi o ye halaki de ye tubabu sigira ka kan farafin kana don da la an farafinw yɛrɛ sigila ka kan kana don da la lahara dagaba 3 na n ka mali ɲɛyɔrɔ d'i ma lahara dagaba 3 in ko cɛ dɔ taara sɔrɔ ko daga kelen kɔnɔ k'olu kɔnɔfɛnw o maaw jɛmɛ k'u bɛ daga da kɔrɔta ko mɛlɛkɛw to m'o kan k'ale ye ɲininkali kɛ ko jɔnw bɛ nin kɔnɔ don ko ni daga y'a kɔ ko lamɛrɛkɛw bɛ nin kɔnɔ n'an m'an jija k'u bɛ nin poyi ka bɔ n'u y'a poyi ka bɔ k'u n'an bɛ kari ɲɔgɔn na k'a bɛ juguya dɛ ko daga wɛrɛ tun bɛ yen ko mɛlɛkɛw yɛrɛ bɛ aravɔri kɔ ka na digi datugu in kan u kana se k'a dayɛlɛ ko jɔnw bɛ yen nɔ don ko siniwaw ko n'an ma na ni aravɔriw ye n'u ye daga in dayɛlɛ ka bɔ k'a tɛ bɛn dɛ k'u ye daga kelen sigilen ye o fan bɛ kɛtɛ finman la o dagaba in mali sɛbɛn b'o kan ko jɔnw bɛ nin kɔnɔ don ko maliyɛnw k'o daga dun ma datugu ko mɛlɛkɛw ko ninnu a kɔn k'olu dɔ tɛ sɔn dɔ ka bɔ dɛ ni dɔ ko a bi bɔ ko dɔ b'o se minɛ k'o sama ka jigin a ye i ba kɔnɔ n ba kɔnɔ i tɛ taa ko kama an m'an yɛrɛ sɛgɛ ka datugula bila o da la koyi i ti ka ɲi n ti ka ɲi ko daga in kɔnɔna maaw olu de y'o de ye i tɛ bɔ kuma baara filɛ famna show nanzaraw ko ngana kay ko cɛ ye verisi ka a fura sɔrɔla ale fɛ Madagascar tubabuw y'a la gosi ko galo do farafin préda dɔ wulila k'a défend
anga Senegali yan fɛ Faransi yɛlɛyɛlɛna Senegal fɔcogo wɛrɛ la Faransi sigali ye Faransi ye kɔnɔ min da a ye den min wolo o tɛ Senegali ya o tɛ ya Afiriki ya o jamanatigi ko ka fura in dɔ d'ale ma sani dɔɔni Faransi bolo ja yira o la o nana fɔ k'ale m'o fɔ donc sisan farafin kalikan kɛra kanw bɛ sa jɔnya la anw minnu ye ala ka dalenw de n'a bi fɔ ko ilimunu hakika n'o ye walejuw ye n'ala ye dibiro gindo dɔ kalifa an ma n'anw wulila ka min fɔ anw yɛrɛ ka mikro kalanintigiw barika banew maaba dɔnbaliw olu caman bɛ u bɛ t'u sigi k'a lagbɛsɛ ye nin tɛ se ka kɛ verisi fura u tɛ se ka kɛ bɔn dɔw b'a la olu bɛ seli k'u ye diinɛmaw ye k'a sɔrɔ kafiri finmanw don ni sukora o ye nkalon ye suko masaha e danga to yen ni sukora k'i sara don min n'o kɛra tiɲɛ i na da suko la o na dɔw la e bɛ dɔw la mais siko kuma tun tɛna diɲɛ wuli sa ko si yera kuranɛ kɔnɔ mais ko ala ka sababu ye n'i dara ko min na mais hali e kalanna fɔ k'i kunkolo ci maa caman bunsi ja nkalon tigɛla ta tiɲɛnen caman tɛ suguba kɔnɔ an ka feere ka gɛlɛya tan olu yɛrɛ tɛ yan magasin baw t'u bolo mun b'a la ni namara wɛrɛ dama tɛ o alimami taalen a bire fɛ n'e ma da o la i ka seli bɛ ɲa taa i mago la maa mana da fɛn min na o de ye tiɲɛ ye faamuna sogo a bɛ faamu a faamunen don donc anw kɛra tan ne ye virisi fura furu ala ye virisi fura yira ne la a y'a saraka yira n na kalo 6 mɛ ka fɔ maliyɛnw ye kalo 4 k'a yiriw fɔ k'a sarakaw fɔ dɔw y'a kɛ mais fura min nana yira n na n y'a f'u ye i ka seliji minɛ hali ni cɛcɛ tɛ yen bɔgɔ wa o dama tɛ dɛ n'i ye i ko a la wa a bɛ ko wɛrɛw ɲɛ i ma i b'i ka taama kɛ ka segin se foyi t'i sɔrɔ wa a b'i ka siri bɛɛ tigɛ a ma ba n ye nin yira u la n k'i seli jɔko 2 dɔrɔn don jɔko fɔlɔ fatuya kɔfɛ kula alaw siɲɛ 11 filanan fatuya kɔfɛ kula alaw siɲɛ 11 ni je tasiya kɛ ka salamu bila i sigilen kula alaw siɲɛ 11 ka sɔrɔ ka bugurimugu min cɛmɛ k'o to walima cɛcɛ min to mɛ i bɛ sɔrɔ k'o kɛ ji la a k'a ko walahi a b'i tanga bara a yirala ne la k'a sɔrɔ n tɛ ɲɛna a y'a sɔrɔ n dalen don n bɛ sunɔgɔ la n tɛ n yɛrɛ kalama ne t'aw kalama ala de y'a jira n na an b'o bila ala ka ye ne ye mɔgɔ min y'o nkalontigiya k'a sɔrɔ e ti ala fɛ yen i kafiriyara a banna ne ye nin yira u la wa ni diɲɛ y'a kɛ sisan virisi b'a yɛrɛ ɲini mais n'o tɛ an sigilen tɛ nin ya i dan bɛ diɲɛ dɔgɔtɔrɔ minnu na nin b'u faa k'u ba nin sen a ma ban dɛ la ilaha illallah n ko a ma ban a ye fura in kɛ dɛ ni seko amadu ka fura in de b'a kɛ wa an na dɛsɛ nin ci la se ka tila k'a ɲɛsin nin fura in ma n'o layidu m'o d'a ma a bɛɛ bi dɛsɛ a la i dɔgɔtɔrɔw mun ko dɔgɔtɔrɔw b'u dɛ ka na seko amadu ka ni cɛncɛn cɛ ka taa kɛ ji la se a bɛ faamu donc ne bɛ min fɔ o ye dugawu de ye jamana in ala k'a tanga donc ko in bɛ nin cogo la donc i ko yala tere bi fɛn kɛ maa ye n y'a bɛɛ f'i ye k'a ban maa min bɛ taama ye o ye i b'a fɔ ale ka samara juru tigɛlen don muso don wa b'a se fo o tɛ don ni hɛrɛ i ka so sen dɔ b'a don dɔ b'a labɔ sen dɔ bɛ yen o ye kaburu soli fana hali bagan sokɛ dɔ bɛ yen n'ale ye dumuni kɛ ale bɛ to k'a kunkolo kɛ ta ka gɛrɛ a yɛrɛ la hɛrɛ o hɛrɛ bɛ na a bɛ taa ale ka kote kan donc ni masaya b'i fɛ sokɛ b'o daji a ye faamu bonzi bɔ cogo la maa min bonzi b'i bɔ dɔw bonzi b'i bɔ ka nata dɔɔnin ka taa tan bonzi ɲuman a b'a bɔ ka taa o de cɛ ka ɲi mais maa o maa n'i bonzi dege k'a kɛ tan o b'i kɛ cɛkɔrɔba nogojugu ye fɛn o fɛn m'a sɔrɔ a ye nana ye n yɛrɛ a bɛ kɔnɔɲuguya ten bonzi b'i bɔ k'o kɛ tan k'o nkɔri siɲɛ yɛrɛ ma hɛrɛ o hɛrɛ mana a bɛ kɔnɔɲuguya ten bɛɛ kɛ cɛkɔrɔba nogojugu de ye si ninnu bɛ maa tere juguya ko donc nin bɛ ko la fura b'a bɛɛ la ok so an bɔlen o la an y'a mɛn an bɔra wagati dɔ la n bɛ bi tɛ sigi an y'a mɛn député 9 min y'a ka danaya de e Seku Amadu kan kosɛbɛ kalata fili na Seku ko labanna cogo di alhamdulilahi
député kɔnɔntɔn yi ka danaya danne kan an bɛ dugawu kɛ député 2 bɛ yen an bɛ dugawu kɛ u ka san dɔ wɛrɛ kɔnɔ député 2 in vraiment ne sago kun ye olu yɛrɛ ka gagner nka ala deli ma taa ye dɛ a ye maa 7 in de ta an bɛ foli kɛ u bɛɛ ka dugu la ala k'u ka ɲɛtaw sabati olu bɛ Seku Amadu la olu maa 7 min y'a sɔrɔ sisan u kana u sigi ten dɛ ka u sigi n'u donna bulon kɔnɔ u bɛ sara k'o gbaro dɛ u ka segin ka na n ka bonyamasegin kɛ maa 2 min bɛ yen n'u m'a sɔrɔ nin ye m'u co gundo la n ka n'u tɔgɔ fɔ mais n bɛ dugawu k'u ye u k'u hakili sigi saa ka ca olu maa 2 in m'a sɔrɔ mais ne yɛrɛ sago kun ye tiɲɛ yɛrɛ o k'a sɔrɔ ni ala cɛ o tun ka di n ye dɛ n ye n fɛri yɛlɛma u ta fɛ mais n y'a ye Cour suprême bɛɛ kɛra a kɔrɔ u ma se ka gagner u nana n'a bɛ ye fɔ fɛnkɛ la yan Cour suprême la mais u bɛɛ ka u ma se k'a sɔrɔ quoi voilà o ye latigɛ ye mais depuis u ma na ne sigara ko in na n fɛri kalayara kojugu u m'a sɔrɔ n bɛ tila k'a f'u ye u kana mankan kɛ u kana kɛlɛ kɛ fana parce que a ko ka ca dɛ u kana dimi mɔgɔ 7 min y'a sɔrɔ nin ye duguw la région dɔw b'a la ne b'a f'u ye u ni ce u k'u jija mais u kana ɲina n kɔ mais yan n y'a f'u ye dɛ voilà bɛnkan bɛ ni maa min ɲinana n kɔ i b'i ka fanga kɛ tasuma rɔ n t'a dogo i ma dɛ voilà o se bɛ ala ye o se bɛ Seku Amadu ye n'i ɲinana n kɔ i b'i ka fanga kɛ tasuma bilenman kɔnɔ kali na y'a mɛn a dɛmɛna a kɛra député ye lɛriw bɛɛ a ye na bɔ a sira o maa 7 ye a tulo bɛ na musow b'a la cɛw b'a la u k'u janto o kuma rɔ mais maa 2 min perdila nin ye n b'o ɲini ala fɛ cɛ 1 ni muso 1 n faral'u ka dusukɛsi rɔ nka o tun tɛ se dɛ o tun tɛ se bilen parce que u ye kojugu min kɛ nin kɔrɔ ne ye hɔrɔn ye n ye silamɛ ye ne tɛ sɔn o ma o moriduba dɔw b'a la u taara misifinw ni fɛnw bi tɛmɛli jugu sugu bɛɛ kɛ mais anw t'o kɛ o anw nara ala de la ala ye maa 7 ŋaɲɛ o b'a bɔ minnu m'a sɔrɔ o mɔgɔ 2 in u k'a to ala ma bari ne yɛrɛ ka taabolo ye n'i nana n fɔ ka bonya di yan hɔn nin minɛ nin do woro la nin do essence la a banna mais député sigiw ni fɛnw na anw t'an bolo ja maa ye ko nin hakɛ sara n'an t'o kɛ quoi ani mo i bɛɛ n'a ka cogo min na n'a banna i bɛ na n ta kan ye donc a b'o cogo la donc vraiment n y'a fadi u ma quoi Seku yanni an ka bɔ kɔnɔ i b'a dɔn ni maa caman donna député bulon kɔnɔ dabali bɛ caya parce que i bɛ cɛw de ci ka don est ce que olu cilen ka don olu tɛna jɛn n'a ye tuguni i ka députéya nin kɛ nɔgɔya la o b'a gɛlɛya est ce que fura bɛ ni député i ye min dɛmɛ i ma min dɛmɛ ni min ser'i ma k'a dɛmɛ a ka députéya kɔnɔ fɛn kana sɔrɔ kojugu kana s'a la a ka députéya makara fo ka taa se a ka mandat banni ma o dalilu bɛ wa. bon Mohamed daliju bɛ o la mais est ce que u b'o ye wa u t'o ye o u t'o ye fo n'u y'a ye u yɛrɛ satɔ don tiɲɛ tɛ fo n'u y'a ye u satɔ don n'o tɛ aw ye maa minnu ci ka don bulon kɔnɔ u yɛrɛ cili la mɔgɔ minnu bɛ u yɛrɛ kɔmaw bɛ ka wale dɔw kɛ a ka gɛlɛ dɛ bɔlɔnkɔnɔna bɛ minɛ u bɛ kule u b'a dɔn ni maa minnu kun bɛ ɲɔgɔn na u ka cɛbɔw ni fɛn u bɛ taa tɛmɛ olu ka bɔlɔnkɔnɔna fɛ ka kule ka nin kɛ ka nin bon o ye fɛn ye faamubaliya de don n'o tɛ a sera o ma bon aw bɛ t'o kɛ fana a y'an ci députéya la nka ko wɛrɛ bɛ yen n'a ka d'an ye an b'a fana ci o rɔ dɛ aw mun b'o kirikara kiri la n'a donna ka député n'a taara a yɛrɛ fa la mobili b'a bolo koyi ko dɔ wala ko dɔw bɛ yen o tɛ kɛ dɛ wala u k'u to u yɛrɛ mɔ ten n'i y'a kɛ komi ɲɔgɔn tɛ quartier kɔnɔ wali région kɔnɔ a bɛ don i da don cogo wɛrɛ la o bɛ juguya dɛ donc sisan u k'o yɔrɔ in bɔ a la sinon u ni minnu ye voté kɛ u sera minnu na u bɛ ka t'u ɲɛɲarɔ bɔ quartier kɔnɔ a kɛlɛ caman sɔrɔ ne welela ka ala ne y'a intervenir k'u ka sabali u kana taa mɔgɔw dakɔrɔbɔ aw kɔni gagné na mais aw kana taa fɔ a bɛ taa bi mɔgɔw fana ka u sigida la Mali kun tɛ tan koyi miiri yɛrɛ ni tasi dɔgɔyara maliyɛn ka côté la sinon maliyɛn dɔ bina dɔ gagné na jɔn in bina bɛɛ ma gagné mais sisan n'i y'a ye o t'a la bilen dɛ dunkojuguya de warala i y'a faamu donc o labɛn yɔrɔ bɛ n bolo yan n'i labɛnna a la cɛ tɛ s'i la o
wala an ka m'o di ma député mana simo ni an b'i labɛn dɛ an bɛ dugawu kɛ n terikɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ye ɲaamɛ hɔrɔn kun don silamɛ kun don ala k'a da yɔrɔ nɛɛmɛ hɔrɔn kun don laadiri kun don silamɛ kun don jamana in fanga maa si t'a kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ i bɛ min kɛ i bɛ da o de ma n'o tɛ a y'a kɛ yan polisi minnu b'a dɔn minnu n'a kun ka di n'u ye baara kɛ o tulo bɛ ne la ale tun b'i co a ka mɔbili kɔnɔ circulation bɛ ɲami yɔrɔ dɔ a bɛ t'i cun ka jigin ka sira tile o yɔrɔnin bɛɛ a ka baara kanu tun b'a la ala ka yafa k'a ma ale kɔni ma don bulon kɔnɔ ɲina bon ala bɛ tan de bon nin ka kan ka hakilima bɛɛ sɔn si hakili la ɔ se fila n y'o de fɔ denkɛ fura dilanlen don yan muso minnu tɛ den sɔrɔ denko gɛlɛya wala o fura bɛ yan n'ala sɔnna n'i y'o fura bila i da i n'o den wolo o fɛnɛ ni maa min siri ma a bɛ bɛn a la kosɛbɛ dɔw bɛ k'a don dɔw tulo kɔnɔ e ti den wolo sa e tɛ denmuso wolo n y'a don dɔnnibaa dɔ kan o ko i tɛ den wolo dɔnnibaaw k'o kuma sugu bila e tɛ se k'a d'a ma dɔ tɛ se k'a d'a ma de n ka daliju bɛ dɔ bolo o dilanlen bɛ o bɛ yan ni maa o maa y'a bila a da i bɛ kɛ fɛn ye wala se wagati kɔrɔla ka di i ka duwawu kɛ i ka kuma laban an bɛ sunkalo kɔnɔ ka duwawu kɛ an n'an filɛbaga bɛɛ la ni kanubaga bɛ diɲɛ fan bɛɛ ni wagati la ka duwawu k'u ye nin wagati la ayiwa sefula an b'an kanubaw fo bon sugo fana n y'a ɲɛ f'i ye kuma laban ye min ye sugo kariti in dilanlen don sugo kariti dilara n bɛ segin a kan sugo kariti bɛ yan san 1,10,2 san tilankɛ 6,000 maliyɛn dɛsɛra ka kariti in da dɛ maliyɛn mago bɛ ne ka sugo de fɔ ka taa ten ne tɛ utiliser bilen dɛ soit i b'a to yen kariti in ta soit i b'a to yen ou bien n'i ma ɲɛ o kɔ sugo kelen o kelen i bɛ 1000 ci ma e bɛ vocal 5 ci ne ma vocal 6 ne bɛ n ka whatsapp dayɛlɛ ka n ka crédit ba e la e ye jɔn ye kabi bɛɛ tugan fɛ i bɛ k'i fa ni ba bolo i delila ka sukaro kilo 1 ne ma donc hakɛ bɛ ku la a mana n'a sigi nkalontigɛ la n donna mori bɛɛ kan n y'a bɔ tan n ye 20 ci karamɔgɔw ma n y'a don tan n y'a bɔ tan e y'o kɛ mais e b'a fɛ karamɔgɔ dɔ fana k'a ɲɛ ye fu est ce que e na kɛ hɔrɔn ye o kɛ hɔrɔn ye n'i b'i sugo baara kɛ ni Seku Amadu ye diɲɛ ɲagamilen in na ne ka kariti ta an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye sugo o sugo kɛ n wele mais n'u b'i wele u tɛ kariti ta u mago b'i la o yɔrɔnin bɛɛ n'a n'i tilara dɔrɔn a banna wa dɔ b'a bolo yen fana a y'o fitiriwaleya ka n'i kɔ di bon ne tɛ baara kɛ n'o maliyɛn sugu ye tuguni faransiikaw caman n y'u bloqué n y'u ka numéro bloqué n t'a la n'i ma kariti ta n t'a fɔ ne sɛgɛnna e ka faransiya ne tɛna taa o ne mago foyi tɛ yen na ja ne dan bɛ sefa in na iro ye iro t'a dɔn gɛlɛya min bɛ faransi i terikɛ dɔ bɛ yan a kɛ ala kama 40,000 sefa a ci terikɛ dɔ ma faransi don a kɛ kalo tile 15 kɔnɔna waatiw ni ala ci a na dugawu don ye hali sunisi tɛ se k'o don faransi sefa 40,000 a ci teri dɔ ma kalo tile 15 waati olu ye maa sɛgɛnlen gɛlɛya bɛ yen de donc ni maa min b'a fɛ Seku Amadu n'i ka sugo baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ n ka sugo kariti ta n y'a fɔ a ye jila suguw ni fɛn a bɛɛ nasi bɔlen don sa i bɛ sugo kariti ta bi kɔfɛ n'i ma sugo kariti ta n'i ye n wele i y'i tugu di sefila yɔrɔ in tigɛ i k'a bila dɛ ne ti ka ni maa min ye sugo kariti ta an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sugo kariti san 1 wa12 n'i y'o ta kaban an b'i inscrit o y'a bannen n'i ye n wele tuma o tuma an bɛ baara kɛ o mɔgɔw bɛ yen o ka ca faransi ni kanadaw ni fɛnw na mais maliyɛn kabako don n'e ma se ka kariti in ta donc i n'a man kan kana Seku Amadu wele sugo ko kuma la a to yen kana n tɔɔrɔ telefɔni bɛ na n fa fɛn tɛ ka ɲɛ ma o de tun bɛ n fɛ ka fɔ maliyɛnw ɲɛna ayiwa an bɛ dugawu k'u ye Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قل القاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وصحبه وسلم تسليما. صل سبحان ربي رب العزة عما يصفون سلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amen fayda kon baga bela jele fo mali kono mali ko kan klara fo fayda dalele be be mo be fayda de mega please ga passa ko damne to la gata bla la bana ka fayda sponsori ama fa dalele be be amen fuli blanc kon baga bela jele ma maram ko ne nana sare anga fuli ba shogo yare kan baga bele ba alhamdulillah ma antenya tantu kuma kam to an tantu bakura jalo anga fuli bu bela la ma fa assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.